Foli aw ye fo sigiyɔrɔ la amunu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen foli do ka dɔ ka wagati cogoya kan ayo bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan o kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla ka sangani basketball o koɲaw ye Burkina Faso jamanaden minnu kɔni bɛ kana ɲanima dogo la an ka jamana kɔnɔna la ni a bɛ fɔ o ma ko réfugiés la o kɔni na a yirala ka fɔ marabolo caman kɔnɔ u bɛ ka jigin n'o bɛ tali kɛ koro la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka an bɛ wagati min na ko san tomiya fana kɔnɔ fɛn min Burkina bɛ caman fana bɛ ka jigin o marabolo kɔnɔna la an bɛ wagati min na ko sisan ka sangani jumado septembre kalo tile 12 ye maa ba kelen bɔɲanko o de kɔni recensé la minnu bɔra Burkina Faso jamana na kana tomiya dugu o kɔnɔna la ɲɛmadogoli la. Septembre kalo tile 15 ni o kɛra ka bɛn ni tɛnɛndon ye o donya de kɔni bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen o fɛ min na a talen do ka a ɲɛsin ka tɔgɔ da ko journée mondiale de la démocratie min kɔni ye bɛɛ jɛ fanga o kɔni ka tɔgɔ la don o ye septembre kalo tile 15 min bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka ni wagati laban na a yira ka fɔ farafinna gun yɛrɛ kɔni ka fanga dafiri ni an b'a fɔ ma coup d'état o kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ min bɛ dankari kɛ bɛɛ jɛ fanga la ni o ye démocratie. Kalamili olu bilalen no ka octobre kalo tile fɔlɔ nata ma kɔnɔ san 2025 nka bɛ wagati min na iko sisan lakɔlimɛturu yɛrɛ fana kɔni kelen do ka baarabila dɔw boloda minnu yɛrɛ kɔni bɛna kɛ ka daminɛ octobre kalo tile 8 a tile 9 fɔ ka taa bila a tile 10 na san 2025 nata lakɔlimɛturu ka nin baarabila min kɔni bɛna kɛ heure 75 kɔnɔna la walima tile 3 laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye ko u lakɔlimɛtiri ɲɔgɔn minnu kɔni bɛ minnu bilala ka bɔ baara la enseignement catholique yɛrɛ kɔni fɛ fonction publique o kɔnɔna la ani fonction publique ka collectivité olu kɔnɔna la baarabila kun ye ka se ka u ka dusuma kasaya yira ka sangani o waleya min kɛra u baara ɲɔgɔn na wa ka se ka u segin k'u bila u ka baaraw cogoya o kɔnɔna la. An ka jamana marabolo sabanan o kɔnɔna la Sikaso ka olu fɛ yen ka sangani Sikaso commissariat du 2e arrondissement polisilakaw ka wulikajɔ ye o kɔni tira ka tigɛ kɔni kɛ banbagaci wale walima jatigɛ wale kɛbaga dɔ olu kɔni na minnu yɛrɛ ka waleya tɛ fosi ka maaw kɔni ka bolimafɛn sen fila ni u bɛ tali kɛ motow la ka o daraki u la u bɛ taa maa 7 bɔɲanko la minnu si kɔni bɛ a ta san 19 san 35 olu ni ɲɔgɔn cɛ la o la o minɛna wagati min na yirala ka fɔ moto 9 walima moto kura 9 o de kɔni minɛna o bolo fo ka taga se telefoni caman o ma ani fɛn min ye nafolomafɛn caman wɛrɛ o sɔrɔla u bolo kɔnɔna la ni minɛni kɛra ka sangani maa caman kɔni ka plainte kɔni déposeli ye u ka bolimafɛn walima u ka telefoni tununi ko la. Kasangani an ka jamana ɲɛmaaw ka laɲini ba dɔw sigilen sen kan ni o bɛ tali kɛ an ka jamana administration olu ka digitalisation o koɲɛw la o kama kunungo tarata septembre kalo tile 16 san 2025 an ka jamana ministre ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale kɔni a jɛɲɔgɔn bisimila ni o bɛ tali kɛ an ka jamana ministre ɲɛsinen do transport koɲɛ olu ma ni o bɛ tali kɛ fana an ka jamana ministre so min fana ɲɛsinen do kɛnɛya o koɲɛ olu ma ni o sigira ka kuma min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka jamana ka souveraineté numérique yɛrɛ koɲɛ olu kan min a yirala ka fɔ projet ba 6 bɛ u bolo walima bayɛlɛmali ba 6 bɛ u bolo min kɔni mina don an ka jamana yɛrɛ kɔni administration o koɲɛw la o dɔ kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ secteur transport o kɔni la ni o ye bolimafɛn ko ta fanfɛla ye ko yɛlɛmabaw kɔni mina don min yɛrɛ la u bɛna système sigi sen kan a bɛna fɔ système min ma ko système sigi dolo o bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka bolimafɛn ko ka sin ka lakanaba dɔ o koɲɛ olu la o kɔfɛ fɛn min an ka jamana postu baw yɛrɛ kɔni dugutaga sira olu fɛ postu caman fana a bɛ taa postu 10 bɔɲanko u bɛna minnu fana kɔni digitaliser ka fara 33 minnu digitaliser no ka fara ɲɔgɔn kan o kɔfɛ fana fɛn min ka dɔn ka fɔ an ka jamana pankuru jigiso ni o ye aéroport international Modibo Keita senu kɔ olu fɛ yen nɔ o parking fana laɲini kɔni kɛra ko u bɛna gestion numérique fana kɛ o la ka sangani bayɛlɛmali kuraw yɛrɛ o kɔni koɲɛw ye sigi kɔni kɔnɔna la u y'u da don ni baaraba ninnu de la minnu bɛna sigi sen kan ka se ka an ka jamana administration ka u ka digitalisation ka a baara kɔni lawara ka taa ɲɛfɛ.
ayesi kunafonio konna la ni wakati na akunafonio koni mega charika ayira kafo kasangani ayesi ministri munu nyashino kiri kunyoma munu mbesigi bala nyami kofi no kasangani ayesi ministri munu nyashino kiri kumani oye a ministre de la justice oluka sigi bata ko flala okonyo yeko ala yino kon mini jamana basa ba koni bulu kabo feminye cour pénal international ni oye CPI ko be fe ka bo oyere konna wala sa kaseka oyere kon ka yere yafna sabati kiri ko ta fon fe la fe wafana kasega uyere fene tokola tafana ko siku yere amta Burkina Faso ko olofeno ayesi kuna funi ko nana ali bi Burkina Faso jamana gouvernement ni o koni a jamana maraba ko koni ni kalo kafo dugu wolo bado koni lagla ba poro dugu o konna la walma o marablo konna la mi mena ke sababu ye mamunu kon be ku kanga blakata kasola du mun kanga to ka penu olu purger o bunata o ke femi kalo kafo barafin keli ye kalo wala sa kaseka do fara jamana ka soro da koni ka minyer la dugu kolo la barala ola obeta sena koni ke dugoni la bara wala sa jamana ka se ka nafa sɔrɔ u ka kaso la don wakati kɔnɔ u ka se ka nafa dɔ fana ɲa jamana ye Burkina Faso kunnafoniyo kɔnɔna na ali bi fɛn min ye Sierra Leone jamana ɲɛmaani o ye Julius Maada Bio ale kɔni ye senabɔli kɛ ka taa Burkina Faso jamana o kɔnɔna la min na a bisimilala fɛn min ye septembre kalo tile 16 kunungo tarata san 2025 Burkina Faso jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré kɔni fɛ ani a ka ciden kulu min yɛrɛ kɔnɔna a ka senabɔli kɔni mi don baara ɲɔgɔnya ani teriya sira o yɛrɛ fɛ min yɛrɛ la sigi kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko Sierra Leone jamana a ŋaniya bɛ u la k'u ka bolo di ɲɔgɔnma sinsin ni Burkina Faso jamana ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya ani basigibaliya o kɛlɛli la ka bɔ Burkina Faso jamana o kɔnɔna la kasangani septembre kalo tile 15 tɛmɛni san 2025 tɛnɛ don ayesi ministre minnu ɲɛsino kiri ko olu ma ni o ye ayesi ministre de la justice ye olu ka sigi batago filalan kɛra ɲamikaw fɛ yen nɔ Niger jamana o kɔnɔna la min yɛrɛ kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ confédération kɔni ye a laɲini bɛ u la ka fɛn min ye cour international de justice ka o saisi min yɛrɛ la u kɔni bɛ fɛ ka taa a yira k'a fɔ ko Faransi jamana ani Ukraine jamana ko o kɔni bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ banbagaciya wale kɔni ka o kolokolo ayesi jamana olu kɔnɔna la min kɔni na fɛn min ka dɔn k'a fɔ septembre kalo tile 15 sigi ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna la ni ne kɔni kunnafoniyaw carila i ka dɔn k'a fɔ Niger jamana yɛrɛ ka jabarani kunnafoni di siraw fɛ Burkina Faso Congo oni anga jamana bamaliba olu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ u sen don exercice ouest 2025 yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɛra ka sanga défense Russie o kɔnɔna ye min na ni jamana basaba ni Russie jamana ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna bara olu don ni o bɛ tali kɛ kɛlɛ cogoya ɲɛdɔn olu dɔw la fo ka taa se banbagaci wale tigilama kɛlɛli sira olu fana la communiqué kɔni dila Russie jamana ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ a ministère kofɔli min ɲɛsinen don ka dɔn k'a fɔ lakana ko olu ma o baara o fɛ min yɛrɛ la a bɛ tali kɛ organe badamadama yɛrɛ kɔni na ko kan kibaru la an bɛ taa Zambi ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni Zambi kunnafoniyaw ye a yirala k'a fɔ Zambi jamana kɔnɔ furakɛlikɛla fila minnu bɛ furakɛli kɔni kɛ farafin fura olu sira o fɛ olu kɔni ɲangila tribunali yɛrɛ kɔni fɛ ka da kan k'u kɔni suya ta ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛma président Hichilema ale yɛrɛ kɔni ma min kɛra sababu ye u yɛrɛ sɔrɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ wa u ɲangila k'a yira k'a fɔ ko u ye suya ta ka jamana ɲɛmakɔrɔ sɛgɛrɛ min na u yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ amta Saudiya jamana kɔnɔna la Saudiya jamana prince héritier min ye Mohammed Ben Salman ale kɔni bɔra ka kunnafoniya ba dɔ kɔni lase ka sanga ni Saudiya jamana kɔnɔna muso olu ka lahalaya a ye a yira k'a fɔ arabu muso fɛn fɛn kɔni bɛ Saudiya jamana kɔnɔna la u si wajibiyalen tɛ tuguni ka nikabu ka o siri min ye ɲɛsirilan ye wa u wajibiyalen tɛ fana ka abaya fiman don min ye burumuso fiman ye ka da ka Saudiya jamana kɔnɔ wajibi de tun don arabu muso bɛɛ lajɛlen ma u ka u ɲɛsiri wa ka tila ka burumuso fimanw don ka u fariw sutura ko ni wagati na wajibi kɔnte tuguni nga u bɛ se ka fini do fini min ye u ja n'a sɔrɔ la a fini kɔni bɛ se ka u sutura wa o kɔfɛ ko musolakaw fana a wajibiyalen tɛ tuguni i n'a fɔ fɔlɔ walasa u kun ka se ka kalan kɛ walima u ka se ka voyage ka taa jamana kɔ kan walima u ka se ka furu ko fɔ u marabaga cɛman dɔ de kun ka yamaruya di u ma ko u wulila ka bɔ fɛn min arabu muso bɛɛ lajɛlen kɔni ka Saudiya jamana kɔnɔna la u bɛ se ka u ka kalanw kɛ u bɛ se ka furu ka sɔrɔ a ma kɛ ni u marabaga cɛman ka yamaruya fo ka taa se dugutagaw ma jamana wɛrɛw la wa u bɛ se ka fini do min y'u ja ka sɔrɔ ni a ma kɛ ni ɲɛ sirili ye ni o ye ni kabi sirili a ma kɛ ni abayaw fana doni ye amta
Albani jamana kɔnɔna la fɛn min yan wagati min na ko sisan Albani jamana minisiri so dɔ kɔni bɛ yen nɔ o ɲɛminɛlen don intelligence artificielle de fɛ subahana machine awɔ min yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko a kun de ye walasa ka se ka u ka jamana yɛrɛ ɲɛta ka a bila ɲɛ avance la wa o kɔfɛ fana yuruguyurugu ani majɛ caman bɛ yen ka se ka o fɛɛrɛ kɛ o kana se ka kɛ cogoya min na wa o kɔfɛ a jamana kɔni bɛ Albani jamana kɔnɔ fana ɲɔni san 2030 cɛ u ka se ka don fɛn min Union européenne yɛrɛ o kɔnɔna la o kama ko ni baaraba ni nin dayɛlɛli kura ninnu fana jɔdaba bɛ u ka o ko ninnu na. Hamida Nigeria ko olu fe yen nɔ Nigeria chef cuisinière dɔ ni ale tɔgɔ Hilda Basi asa kɛlen kɔfɛ ka record Guinness ta san 2023 kɔnɔna la min na a ye marathon ba kɔni kɛ tile caman a y'o kɛ tobili la ka sɔrɔ a ma sunɔgɔ a ma jɔ min na a ye record Guinness sɔrɔ o kɔfɛ tuguni dɔgɔkun tɛmɛnen Hilda Basi a ye défi ba dɔ relevé min yɛrɛ kɔni kɛla Nigériens ka dumuni dɔ bɛ ni a bɛ fɔ ma ko jollof rice Nigerian a kɔni ye o tobi min na a ye malo kilo 8,780 de kɔni tobi min na a tilala mɔgɔ ba caman de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ walima mɔgɔ 16,000 ani 100,600 ni a bɛnna o plat hakɛya de ma a y'o de cuisiner i ka dɔn k'a fɔ barama belebeleba dɔ kɔnɔ nin kɛra défi ba ye a kun ye min lancé a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ wa ni a y'a relevé fana Hilda Basi a y'a tɔgɔ don tobili kɔni o tariku kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw ne bɛ dan sigi ka bi bamanankan kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ sini Ala ka si jɔ kuma kɔnɔ.